Ambalma ani ɲakuma kibaruya min b'an bolo k'a las'aw ma bi o de ye ko Mali sariya sunba ni a bɛ f'o ma ko constitution o kɔni o yɛlɛmani bolodara an ka jamana ɲɛmaaw fɛ o kuma in kɔni fɔra conseil des ministres laban min kɛra jumadon o kɔni na olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu b'a fɛ ko ɲinan caman ani fɛn caman minnu ma boloda constitution fɛ ko olu bɛ fɛ ka solution de ɲini olu la olu dɔw la an bɛ se k'a fɔ kɔni ko an ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka kuma la ko constitution ka se ka ale kɔni bɛn an ka taabolow ma o hukumu kɔnɔna na constitution kura in kɔnɔ olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko Manden charte ni a bɛ f'o ma ko kurukanfuga ko kɔni o bɛna i sen don a kɔnɔna na ani o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ko yamaruya bɛna di président ma ko ka dankari premier ministre ka baara la hali ni a ma démission rendu o kɔni o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen fɛnɛ an bɛ se ka min yira a la k'a fɔ ko ye bakuruba ye nin constitution kura in kɔnɔna na o de ye fɛnɛ ko lasigidenso kura kɔni o bɛna dilan ni a bɛ f'o ma ko sena ni dilanni kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye an ye accord min signé Mali ye accord min signé ni o ye bɛnkan accord ye ale ni kɛlɛbolow ni ɲɔgɔn cɛ walasa bɛn ka se ka segin Mali kɔnɔna na cogoya min na o kɔni tun b'a jira k'a fɔ kɔni ko lasigidenso kura tun kan ka sigi sena in kɔni o bɛ don o de sen kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a jira o la fɛnɛ k'a fɔ ko kɔni bi baarabila kɔni dɔ bolodalen don min daminɛna bi o baarabila in kɔni ale bɛna tile 9 de kɛ wa ale bolodala mɔgɔ minnu fɛ olu ye école karamɔgɔw de ye fɛnɛ école karamɔgɔw de ye olu ka syndicat 7 de jɛra ka nin baarabila in boloda ko k'a d'a kan ko kɔni k'olu ka olu ni gouvernement tun delila ka bɛn fɛn o fɛn kan janvier kalo tile 8 kɔni kɔnɔna na k'olu si kɔni ma se ka waleya hali bi ko donc k'olu kɔni bɛ baarabila in daminɛ bi fo ka taa tile 9 na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a jira o la fɛnɛ ka hakili jiginna k'a jira la k'a fɔ kɔni ko baarabila wɛrɛ bɛ sen na min ye baarabila kura ye ni o ye kɛnɛya baarakɛlaw ka baarabila ye i n'a fɔ an delila k'a jira o la an ka kunnafoni tɛmɛnenw na cogoya min na o kɔni o daminɛna kabini semaine tɛmɛnen o tile nin kalo in tile 9 a kɔni daminɛna kabini o la hali bi a kɔni bɛ sen na solution kɔni ma sɔrɔ o la hali bi o ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi an ni ce aw ka tulomajɔ la